Iran armée bɔra ka annonce gɛlɛnw kɛ Israël ani Américains k'u lasɔmi ka kuma gɛlɛnw f'u ɲɛna wa faamu k'a fɔ ko in bi degré min na kulonkɛ bɔra a la baw u yɛrɛ ye min bitɔn appuyé u tɛ se k'a lajɔ bilen u ye mun fɔ Iran armée kɔ k'u bi segin a kan ka tila ka u kunnafoniya n'a ye k'a fɔ k'olu de ko diɲɛ kɔnɔ ko gɛlɛya min bɛ wuli n'olu kɛlɛla k'o de bina kɛ wa foyi tɛ se k'o bali n'o ye k'a fɔ ko pétrole den kelen a ti tɛmɛ litiri den kelen bidɔn kɔnɔ k'a ti tɛmɛ ni a tɛmɛ sira ye ko wa ko américains ko ni juifu ye fɛn min laɲini k'u y'o lasɔrɔ ko bawo ko navire ni cargaison minnu kan ka tɛmɛ ko bloqueli dara bɛɛ lajɛlen kan wa jamana si tɛ yen k'i bɛna se ka o wuli ka bɔ yen ko u ka stratégie min k'u ye k'a fɔ k'u bɛ t'u dogo olu sigiɲɔgɔn jamanaw ani silamɛ jamana dɔw kɔfɛ ka dankari olu la ko stratégie tiɲɛna u bolo bawo u ka base militaire fɛn fɛn tun bɛ yen u ye tasuma mɛnɛ a bɛɛ la sigiyɔrɔ tɛ Amérique bolo olu sigiɲɔgɔn jamanaw la bilen ko wa u k'a faamu k'u ka armée fugari minnu bɛ yen n'u u y'a essayer ka tiɲɛniw kɛ ko o armée fugariw n'u y'a essayer k'olu ka infrastructure tiɲɛ n'o y'u ka sow n'u ka jamana ka stratégie bi yɔrɔ minnu na k'u ye fɛn o fɛn kɛ ko wa u k'a dɔn k'a fɔ u ka armée a bi bɔnɛ wɛrɛ y'a ɲɛ la hali bi min ka jugu ni nin bɛɛ ye k'u k'a faamu fɛnɛ k'a fɔ k'u ka base militaire bi fan o fan ko u ye tasuma mɛnɛ a bɛɛ la ko wa fɛn dɔ min tɛ se ka dɔgɔ bilen diɲɛ bɛɛ ye a ye wa u t'a dabila bilen dagirinna u bi continuer nin cogoya kelen de la ka tasuma mɛnɛ Américains ka base n'u ka intérêt bɛ fan o fan ko k'a sababu kɛ mun ye k'u y'olu ka guide min faga u ka guide min n'a sara ka jamana ye ko o joli bɔnni min kɛra wa u ye a décider ka f'u b'a a juru sara wa u b'a juru sara ni cogoya ye min bi gɛlɛya juguw ma u bi tasuma mɛnɛ u bɛ farapu kɛ hali bi farapu minnu n'u tɛ se ka kunbɛn u bɛ punition da u kan ko f'u yɛrɛ kana jɔ a la k'a fɔ u nimisara u ye nin waleya jugu ninnu kɛ cogoya min na ka f'u nimisara la wa u sɔnna ma k'a fɔ ko u perdira k'a b'a ɲini u fɛ u ka kɛ hɔrɔn ye pour une fois u ka kɛ hɔrɔn ye diɲɛ bɛɛ ɲɛna u ka sɔn k'a reconi diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min dar'u kan an'u y'a ɲini ka ko in kɛ cogoya min na n'a kɛra échec u bolo k'a fɔ k'u ka laɲini foyi ma sabati u ka histoire la bi ko tɛ u bi k'u ladi ka Américains ladi k'a fɔ k'u ka n'u ta Israël ka nin bandi ninnu fɛ u b'u lase ko ma ko min n'a cɛ bɛ juguya an filɛ o kɛnɛ de kan bi u donna fɛn na u y'a daminɛ nka u t'a laban u y'a daminɛ don nka a ban don u t'o dɔn wa u t'u bolo bilen k'u k'a dɔn k'a fɔ k'olu pɛrɛlen don danganiya wale bɛɛ la u pɛrɛnnen don ka fɛn bɛɛ kɛ walasa nin fugari ninnu u ye Américains ni Israël wele o cogoya de la k'a fɔ k'u nana ka na u ka ɲɛmɔgɔ minnu joli bɔn u bɛ o venger u nana ka na muso ni denmisɛnnin minnu joli bɔ u ka dugumakolo kan u bɛ nin bɛɛ venger wa fɛn dɔ min daminɛna u t'a dabila dagirinna nka nin bɛ mun yira an na bawo an ɲɛ b'a la Trump hali bi a bɛ kule la diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ k'olu ye victoire kɛ olu gagnena k'olu gagnena kɛlɛ in na u ye min kɛ Israël la ko Israël tɛ se ka foyi kɛ bilen nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a ye fɛn fɛn annoncer a bɛɛ kɛra nkalon ye a y'a la yira k'a fɔ ko maîtrise min b'a bolo n'o ye détroit d'Hermouz ye ka se ka pétrole latɛmɛ a si ma kɛ tiɲɛ bawo Iran de bɛ ka blocage kɛ hali bi kɛnɛ bɛ Iran de bolo pétrole foyi ma se ka tɛmɛ wa pétrolier minnu bi tɛmɛ n'a ye a bɛɛ y'a yira Trump la k'a fɔ ko a ka kumakan si tɛna to olu bɛ u yɛrɛ janfa k'a fɔ k'u bɛ taa miliyari caman sara ka pétrole latɛmɛ tasuma ni bombardement ka tila ka da o navires kan donc i bɛna ye k'a fɔ an bɛ kɛnɛ ka kɛnɛ min Trump yɛrɛ dɛmɛ ɲini siran ani jatigɛ ani dɛsɛ bolo a ye dɛmɛ ɲini jamana damadɔ fɛ Chine b'o la Europe jamana dɔw b'u la k'a fɔ k'u kan'u fanga fara Amérique fanga kan bawo Amérique kelen tɛ se ko ka se ka pétrole latɛmɛ ni diyagoya ye Iran kana se ka se sɔrɔ u la ka dankari u la donc nin b'a yira an na k'a fɔ ko Américains tɔgɔ kɔrɔ de b'u la nka fanga kɔrɔ min tun b'u la o t'u la bilen nin ye jamana kelen de ye olu puissance fila taara jɛ min na nka an bɛ yɔrɔ min na Israël président yɛrɛ dogolen don diɲɛ na maa t'a dɔn a bɛ wo min kɔnɔ a bɛ ka ɲini fan bɛɛ ka dɛsɛ ko parce que dɔw b'a fɔ k'a sara dɔw ko ko ayi a blessera ka cɛjuguya de a tɛ se ka yira mɔgɔw la an ɲɛ b'a la u ka armée bɛ k'a ka photo kɔrɔw de publier an'u ka service secret mɔgɔw photo minnu ni bi cɛ an cɛ ka jan nka a yɛrɛ ka video min publiera a yɛrɛ tuguni k'a fɔ intelligence artificielle de k'u ye o générer parce que an n'a ye k'a fɔ
bolodongoni wɔɔrɔ de b'a la o video la alors que a yɛrɛ ka video yɛrɛ yɛrɛw la bolodongoni 5 de b'a la. Donc américain nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'u daga bɔ diɲɛ da la, nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka diɲɛ lafiya, nin bɛna kɛ sababu ye ka Iraki venger, nin bɛna kɛ sababu ye ka Libi venger, nin bɛna kɛ sababu ye ka Sahel bɛɛ venger américain kan.